Bakuruba kunnafoni ye kelen au conseil islamique ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn kunbɛnba mun na bɛn Moptikaw fɛ walasa bɛn ni basigi ni lakana bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. A kun cɛra ni meeting belebele stade Barema Boku mun na mun ɲɛmaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara bolo. Nin de ye bakuruba kelen a bɛna mun walawala aw ye sɔɔni. Foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ ka lajɛli kɛ walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoni na cogo min na au conseil islamique ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn kunbɛnba mun na bɛn Moptikaw fɛ walasa bɛn ni basigi ni lakana bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. A kun cɛra ni meeting belebele mun kɛra stade Barema Boku mun na a ɲɛmaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara de bolo. Abdul Karim Sakov Seni Keita olu tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. An ka jamana marabolo cɛmancɛ yanfan ni a kɔrɔ yanfan lahalayaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya binakow kan o kelen dɔ bi jamanadenw haminakoba ye i n'a fɔ au conseil islamique du Mali ka nin sigi min labɛnna Mopti kɔnɔ o b'a sariya cogoya min na. Kɛnɛba don kɛnɛ min bɛ sigiba dɔ kuncɛli ko fɔ sigi min kun lawulila ka se ka cɛbɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko a ma ko réconciliation nationale k'a kɛɲɛ ka bɛn ni au conseil islamique du Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka bolofara min ɲɛsin bɛ dɔnnibaw ka kulu ma olu ka sigiko filanan kuncɛli kɛnɛ fɛnɛ ye n'a baaraw kuncɛli kan ka kɛ bɔda ye an ka jamana ye ni sigiba min bolodara Mopti kɔnɔ au conseil islamique du Mali fɛ a bɛna sinsili kɛ cɛsiri minnu kɛra ka tɛmɛ an ka jamana gouvernement fɛ walasa gɛlɛyaba min bɛ jamana in kɔnɔ o ka se ka ban o de kadira kɔnɔ sigi bɛ taa kuncɛ waati min na laɲiniba dɔw kɛra u fɛ n'an ko ma ko résolution ani recommandation. An bɛ laseli min kɛ o bɛ kɛ ni dɔnnibagaw tɔgɔ ye dɔnnibaga jɛkulu min n'o bɛ haut conseil islamique kɔnɔna na u nana ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti yan nɔ laɲini kelen pe jamana in bɛ gɛlɛya min na gɛlɛya in a bɛ kɔrɔta cogoya min na gafew labɛnna hakilijakabɔw kɛra u ka baaraw taabolo u y'o siraw bɔ ayiwa o kɔfɛ ka bɔ ni hakilinabaw ye k'o ɲɛsin jamana ma jamanadenw ma o hakilina ninnu o fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye k'a fɔ ulamaw dɔnnibagaw Mali bɛɛ lajɛlen u bɛ weleli kɛ ka taa fɛn jumɛn ma bidon in na k'a fɔ kɛlɛ min n'a b'an ka jamana kɔnɔ ko kɛlɛ in k'an k'a bila ko yafa o ka sabati hakɛto o ka sabati mun kosɔn an ka bi ka ɲa an ka sini o ka ɲa. Ni problème b'i bolo na i k'i ka problème ɲɛfɔ problème bɛ n bolo n tɛ na n tɛ sigi ka joli bɔn ka fagali kɛ kuranɛ m'o fɔ mɔgɔ ye jigin kitabu m'o fɔ mɔgɔ ye a ye na an ka dumuni kɛ tabali kelen na a ye na an ka kuranɛ kɔ jira k'a ɲɛ jira dalu ye fɛn min ye ka t'o fɛ jamana a ka se ka suma adamadenw o hakili ka se ka sigi conviction min bɛ min na n'i ye silamɛ ye n'i ta kɛ n'i ye chrétien ye n'i ta kɛ n'i ye josɔrɔ ye n'i ta kɛ n'i ye jagokɛla ye n'i ta kɛ n'i ye maa min ye n'i ta kɛ masa taala de kiriw tigɛbaga ye alikiyama dɔ don. An ka jamana maaba caman yɛrɛ sigi in kɛnɛ kɔnɔ minnu ye a jira u ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ bɛnkanba minnu bɔra sigi kɔnɔ n'a taara ka don bala bɛɛ a na kɛ sababu ye ka lafiya nati jamana in kɔnɔ. Aw nana c'est vrai anw de bɛ Mopti yan mais ni nin bɔra Mopti kun kan o ye a Mali lafiyalen ye tant que Mopti ma lafiya Mali tɛ lafiya Mopti ye digi de ye ni digni n'a a cira ji bɛ woyo ka don Mali bɛɛ kɔnɔ donc o kama yani an ka dunankɛ an'an balima Sherif Madani Hayidara a ka kuma ne mun ye gouverneur ye n y'a ɲini ka foli kɛ aw bɛɛ ye ka aw fo aw yɛrɛ ye k'aw fo aw nana ko min kama donc n tɛna taa yɔrɔ jan ɲɛ b'a la mɔgɔw presser don Sherif ka kuma n bɛ kuma d'a ma merci. N'a ma ɲa k'a fɔ jamana ko de don o de hukumu kɔnɔ
an ka kerecɛnso fila olu maaw fana yera a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cardinal Jean Zerbo ani pasteur nu Ag Infra Yatara u bɛɛ ka kɔrɔfɔ sinsina fɛn min kan o de ye ka jamanadenw wele ka na keleya ma bɛɛ ni basigi ani ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn min ye au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye a se ye de Sheriff Ousmane Madani Haidara n'ale doni ye kɛnɛba in kɔnɔ o ma dogo maa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Stade Barema Bokumu kɔnɔ ni jamanadenw ye a kunbɛn ni nisɔndiya ani bonya ye a fɛnɛ ye hakilijigi kɛ ni sigiba min labɛnna au Conseil islamique du Mali maaw fɛ a laɲini na wa a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la ko laɲini fila tɛ ko in na o de ye ka cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o Conseil islamique du Mali maaw i n'a fɔ laada la a bɛ to ka dɛmɛ min boloda ni sigiba in senfɛ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma dɛmɛ min bɛ tali kɛ malobɔrɔ tɔni 10 na fini saki 600 ani sefa wari miliyɔn 10 ani 100,000 baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu ye. Ni ɲɔgɔn kunbɛba mun na bɛnna au Conseil islamique ma ɲɛmaw fɛ maaba caman y'a jigiya k'a fɔ nin bɛna kɛ bɔ dɛ walasa an ka jamana ka bɛn ani keleya ka segin an ka ɲɛmada an ka cidenw ka sɔrɔlenw na. Ya jama min kun bɛ meeting na yan maa ba 25 ani Bamakɔ délégation maa bɔra Bamakɔ kana maa 400 ni kɔ kana meeting na ani au Conseil yɛrɛ président ba n'o Sheriff Ousmane Madani a fana n'a ka délégation moti ani église catholique ni les protestants bɛɛ de kun bɛ ani société civile i bɛ jamana sigilen bɛ sigi bolo minnu kan a bɛɛ dɔ maa dɔ kun bɛ ani siya minnu bɛ a bɛɛ bɛ kun bɛ moti yan bi meeting ye baara laban de mais an ye tile 3 tile 4 kɛ a bɛ comme tile 5 maaw bɛ moti yan donc ala de bɛ tanu nin na parce que ala jɔn bɛ baara o baara kɛ n'ala y'i dɛmɛ k'a sabati i bolo i bɛ segin ka ala de tanu. Vraiment baara in kɔni kɛra sababu ye meeting au conseil y'a ɲini parce que jamana in sɛgɛnna bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fɛnɛ dɔw fɛnɛ bɛ ka baara diinɛ tɔgɔ b'a la k'a fɔ k'u bɛ diinɛ de sabati jamana in kɔnɔ k'u bɛ diinɛ ka hakɛ de defa au conseil kun fɛnɛ diinɛ tɔn de diinɛ tɔgɔ bɛ fɛn fɛn la au conseil kan ka impliquer la kan ka ɲini k'a faamu minnu bɛ ka kuma ni diinɛ tɔgɔ u bɛ mun nɔfɛ donc ulemaw fɛnɛ kun bɛ yan n'o ye ulemaw o ye maa 80 kɔ dɔnnibagabaw ka bɔ Kidal ka taa fo Kayi a bɛɛ dɔ kun bɛ yan u hakilila jagabɔ k'a fɔ maa minnu kan ka marifa ta diinɛ tɔgɔ la k'u bɛ diinɛ ka hɛnɛ u kana ni diinɛ ko da n'u ka sigi ka kuma ni dalu ye diinɛ ma ka dalu ye fɛn fila de Kuranɛ ani hadisa ni ɲɔgɔn faamu don hakilila mun mana bɔ kɔnɔ an bɛ baara kɛ n'a ye parce que jelibɔn jamana sɛgɛnna jelibɔn k'a jɔ baara in laɲini ba de ye nin ye nin kɔni tun ye ko dalen de ye mais au conseil bɛ nin impliquer a la pour que ka se ka baara kɛ. An bi ala fo an bi ala waleɲuman dɔn an bi a seri Sheriff Ousmane Madani Haidara fo ka waleɲuman dɔn a kɛra motikaw ma jigiba ye bi ka na ka motikaw bɛɛ lajɛlen wele fulaw dɔgɔnɔw bamananw bozow siya o siya min bɛ moti mara kɔnɔ ka u bɛɛ lajɛlen wele marifa bɛ minnu bolo ka marifaw bila donc o kɛra fɛn ye fɛn min ye motikaw jigi fa an hakili b'a la k'a fɔ ni ala sɔnna Sheriff Ousmane Madani Haidara a ye welewelekan min bila ni ala sɔnna motikaw y'a mɛn an b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ kɛ kɛlɛ bannen ye a Sheriff Ousmane Madani Haidara depuis ala y'a kɛ au conseil ɲɛmɔgɔ ye a kumakan ye kelen de ye ko au conseil k'a jija o kumana ka maliyɛndenw bɛɛ dɔn da kelen fɛ k'o bɔ da kelen fɛ donc an y'a ye a y'o baara waleya a y'o baara daminɛ an b'a dɔn ni ala sɔnna inshallah rabbil alamin duwawu minnu kɛra yan ani ale yɛrɛ ye welewelekan min kɛ ni ala sɔnna a bɛ kɛ sababu ye maliyɛndenw bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ. lajɛ nana waati la mali mɔgɔdenw nana ka bɔ yɔrɔ bɛɛ jamana den bɛɛ nana ka bɔ mali kun na f'a kun dɔn ni ŋaniya kelen n'o ye bɛn ani an ka sigi ɲɔgɔn ma o nana ni ganiya jumɛn ye diinɛ bɛɛ bi yan donc olu bɛ se ka kɛ gansan ye dugawu mun kɛra ni ala sɔnna ma a bɛ labi u y'a ɲini an fɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ ka kɛ kɛlɛkɛsira ye yalasa jamana bɛna lafiya cogo min na an y'o layidu ta an b'o kɛ ni ala sɔnna ma ala ka mali suma ala ka malidenw kan bɛn ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka jamana taa ɲɛfɛ kira kanu kosɔn sallallahu muhamadu. Meeting ba in kɛnɛ kan mɔptikaw fɛ mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sheriff Ousmane Madani Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. karamɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka fara mali ŋaniya ɲumantigiw kan ani moti alimami ni moti karamɔgɔw olu de ka ci don k'a lase mali bɛɛ ma
fitnɛ i bɛ se k'a fa cogo o cogo i sen da i kana sɔn ka k'a sababu ye i kana sɔn a ka wuli ka se tu ye kumana nin de ye ci ye min donna an da an karamɔgɔw fɛ k'a lase silamɛ bɛɛ ma k'a lase Mali ŋaniya ɲumantigi bɛɛ ma an kɔni bɛ min ɲini bi Mali kɔnɔ bɛn don an ti kɛ minisiri ye an mago t'a la an ti sarata an mago t'a la an ti taa biro kɔnɔ an mago t'a la mais an faso ka suma an ka se k'an ka baara kɛ an sago la n ko tagala ka taa ka sɛnɛ kɛ mɔnikɛla k'a ka mɔni kɛ jagokɛla k'a ka jago kɛ a hakili sigilen an mago bɛ nin de la bi jamana in kɔnɔ. Hassan Kone ni ale alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔnden Côte d'Ivoire ani a denkɛ fila bɔra u senna Abidjan ka na Bamakɔ kɔnɔna la tile 45 kɔnɔna la walasa ka n'u ka nisɔndiya yira Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara la a ka au Conseil islamique ma ɲɛmaya la u labanna ka drapeau sabadi an karamɔgɔ ma Mali drapeau Côte d'Ivoire drapeau ani Burkina drapeau Buya Kulibali ka sɔrɔlen don bi an nisɔndiyalen don parce que an y'a kanu ka taama sen na ka bɔ Abidjan ka na drapeau di karamɔgɔ Haidara ma awa kɔrɔ min na u y'a nommé ka kɛ au conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye donc o kɔnɔna na komi dɔnnibagaw ko taamaden ka duwawu tɛ ben an ye jateminɛ kɛ o bi fɔ diɲɛ waati min na mobili ko tɛ yen mɔgɔw tun bɛ taama sennamafɛnw de kan o hukumu kɔnɔna na an ye taama kan sen na ka duwawu don a ye an sɛbɛ la ka tila ka jamana bɛɛ kalifa a la a ka kalifa a mɔkɛ ka Ala la donc kana don a ka denbaya la ka drapeau di a ma o de y'an se a wulada in na bon ne tagamana ka bɔ Marcory mais a tagama kɔni ye kalo 1 ani demi ta ka na an se yan bi parce que n'i ye jateminɛ pandu kan an bɔla ye le 4 décembre ka na se yan bi donc a bɛ kalo 1 dɔɔni bɔ donc nisɔndiya min bɛ ne la an y'an tɛgɛ don karamɔgɔ bolo ka den fila nin ye Mali drapeau ta nin ye Côte d'Ivoire drapeau ta ne yɛrɛ ye Burkina drapeau ta an nana kalifa karamɔgɔ la i n'a fɔ laadalako la fangaɲini jɛkulu Sini faso yiriwa tɔndenw y'u ka sankura foli kɛ u ka ɲɛma la Maître Muntaka Tall la ka bɛn ni sibirido janvier kalo tile 18 u dagayɔrɔ la Tata Touré ani Nun Kone tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la u bɔra Igo Kɔnɔkulu u ka parti Jabala la n'o ye Sini faso yiriwa tɔn ye walasa ka n'u ka sankura foli kɛ ka ɲɛsin u ka parti politiki tɔn ɲɛmɔgɔ ma a kɛra kumada ye kumabagaw bolo u k'u da don san tɛmɛni lahalayaw la olu fɛ san 2019 2019 a kun cɛra ni gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin Mali jamana ma ka d'a kan mɔgɔ caman olu bɔnɛna u ni na finitigilakaw b'o la fo ka taa se société civile yɛrɛ fɛnɛ ma sankura hɛra Ala k'a di ni ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ ka gɛlɛn ma tɔndenw ko u f'i ɲɛna n'an nana nin kɛnɛ kan fana a ka ca Ala fɛ an tɛ taa k'a sɔrɔ san min tɛmɛna an ye fɛn minnu ye n'an man da maga o la n'o ye san 2019 ye an bɛ se k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na san min tɛmɛna a kɛra san gɛlɛmanba ye an bolo ka d'a kan digi minnu tun bɛ an kan jamana kɔnɔ ni fɛn ma fara o kan an tɛ se k'a fɔ ko fɛn bɔra o la lakanabaliya sira fɛ politiki sira fɛ sɔrɔ sira fɛ hali anw furumusow gazi kuntanya kɛra jamana kɔnɔ wagati dɔ la o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko degun tun bɛ maliyɛnw kan n'an y'a ta lakana sira fɛ an bɛ se k'a fɔ an ka sɔrɔdasi minnu taɲana finitigiw a ka ca ni mɔgɔ 200 ye kalo 3 kɔnɔna na denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ Sini faso yiriwa tɔn kɔnɔ ka sangani ni lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye a y'i da maga parti yɛrɛ ka baarakɛlenw na san tɛmɛnenw na a y'i da maga ko kura waleyaw la waleya minnu labɛnnen b'u bolo don n'a nataw fɛnɛ la u ka parti kɔnɔ sauf k'a fɔ dɔrɔn ko an ye baara caman kɛ walasa ka parti a cadre a militant
ka se ka olu lakala ka baara caman kɛ walasa an ka miiri ka taasi jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na o journée de réflexion an ye olu caman kɛ an ye conférence régionale organisé an ka parti kɔnɔ walasa gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ yen an bɛ se k'olu fana ɲɔni ka bɔ cogo min na o baaraw o bɛɛ kɛra donc an ni parti caman an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye échangew kɛ jamana taabolow kan solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min na partout en organisation de la société civile. Sinid faso yiriwatɔn a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛnɛ ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'i da don Mali jamana politiki ko nasiraw la fo ka taa se Mali jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na an bɛ donni min na i ko bi ni ka sɔrɔ ka laban k'a ka foli kurakuraya ka ɲɛsin a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma a ka wale ɲumandɔnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni nin hakilina in tali ye ka ɲɛsin a ma. Nka bi don in na fana n ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na caman tɛ si ka so bi so tɛ yen so jenina i wara taara yɔrɔ wɛrɛ n'a bɛ f'olu ma ko déplacés an bɛ dugawu kɛ o fana ye ala ka baara nɔgɔya u bolo n'an ko kana dugawu kɛ ɲɔgɔn ye parti kɔnɔ kumakan min bɛ yan bi jamana kuma b'a la diɲɛ kuma b'a la nka a sinsinlen bɛ parti de kan n'i ye kalanko ta bi kana furakɛliko ta bi kana kiriko ta bi kana sɔrɔ sirako ta bi nin bɛɛ la an bɛ gɛlɛya kɔnɔ a daminɛ ni dugawu min ye an bɛ o dugawu kelen kɛ jamana in gɛlɛya min b'a kɔnɔ ala k'a ɲɔni ka bɔ a kɔnɔ bɛnbaliya min b'a kɔnɔ ala k'o falen k'o kɛ bɛnkan ye an ni ɲɔgɔn cɛ jamana in bingani minnu kɛlen bɛ an kan ala ka barika bɔ binganilaw wala ala ka an bila o sanfɛ ala ka na ni yiriwa ye an ka tɔn ala k'a fangatigiya maa ti ban fanga la o fo n'a kɛcogo t'i bolo maa bi se ka jamana bila fanga diya sanfɛ o de kama anw ko min ka gɛlɛn anw ma bi o ye jamana ka ɲɛtaa de ye. Fédération Dagakane maaw y'u ka ɲɛnajɛba tako filanan kɛ ka bɛn ni sibiridon janvier kalo tile 18 ma u ka ni ɲɛnajɛ in bilala daku mun kɔnɔ o de ye balimaya sinsini musow ni denw ka se u yɛrɛ kɔrɔ a kɛnɛ denfaya tun bɛ Bubu Suguna ani Shekna Kamara de bolo Samayira Sanogo ani Baba Keita tun bɛ Sirifula Jabaranso tɔgɔ la. Nusɔndiya ani munyamunya kadira kɔnɔna na o bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na Fédération Soroma Dagakane tɔndenw ani a kanubanciw kana Palais de la Culture Amadou Ampadeba minɛ ni k'a sɛbɛkɔrɔfa walasa seko ni dɔnko don min bɛ ɲɛnamaya Fédération in fɛ ka se ka kɛ o tako filanan baaraw seereya ye. N y'an ka deuxième édition ye c'est-à-dire que an y'a laɲini n balimakɛ président Francine olu kɛlen k'u ka journée culturelle organisée an fana y'a fɔ ko Bamakɔka minnu bɛ yan Soromakaw donc an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye objectif ye donc o de y'a to salon an y'a kɛ a ɲana ɲina an ko an bɛ segin a kan. An ka dugawu bɛɛ minɛna nin ka laɲini bɛɛ sabatira n bɛ n ka commune denw 18 villages n b'a bɛɛ fɔ ka 50 ama k'an ka dugutigiw ni an ka musokuntigiw ni an ka silamɛ ɲɛmɔgɔw ka bɛɛ fɔ commune denw ne b'u bɛɛ fɔ vraiment u ye nin kɛ u yɛrɛ de u ma kɛ Cɛrɔnabula Isa ye u ma kɛ fédération ye bɛɛ y'a k'i yɛrɛ de donc vraiment ne content don kuma tɛ n da ka tɛmɛ nin kan quoi. Ni fédération min kɛmɛ sababu ka dugu 18 tɔnw ani togoda 50 ani 4 ka fɔ ɲɔgɔn na Soroma yɛrɛmarakafo kɔnɔna na a sigi sen kan ni bi cɛ a bɛ wuli ka jɔw la cogo min na nin yɔrɔ kɔfɔlen mɔgɔw bɛ se hɛrɛ ani maakama sɔrɔ cogo min na o min bɛ se k'i sababu ka sigida yiriwa o bɛ seereya ni kɛwalew ye o fɛ minnu bɛ don adamadenya lahinɛni kadira kɔnɔna na i n'a fɔ forages caman senini kalanyɔrɔw jɔli ani a ɲɔgɔnna caman. Donc en espèce de 2 ans kɔnɔ an sera ka 16 forages château d'eau en hauteur de 70 millions francs CFA an ka commune kɔnɔ an ye commission fana sigida la o commission fana bɛ baara kɛ mun de kama pour que nafaga bɛ se ka nɔgɔya an ka commune kɔnɔ cogo min na parce que hadamaden ni balo ma nɔgɔya foyi ma nɔgɔya. En 2019 80 millions de francs CFA o de bɔra ka don 400 tonnes de sucre de mil d'huile pour que ka don an ka commune kɔnɔ. L'école bɛ yen ni ɲɛgɛn t'a la an bɛ ɲɛgɛn construit gratuitement ka d'u ma madrasaw fana pareil madrasa bɛ yen ni ɲɛgɛn t'a la an ka ɲɛgɛn dilan ka di an ka denmisɛnninw ma. Bon donc en espèce de 2 ans kɔnɔ an ka commune ba y'a dɔn k'a fɔ
fédération nafa a ka bon ni jɛkulu min ni a kɛn bɛ ka ɲumanyaw caaman kɛ u ka sigidaw la ka ban o min bɛ don adamadenya yiriwali okumu kɔnɔna na san n'a nataw la laɲini caaman sirilen bɛ o fɛ hali bi ka se ka dɔ fara u ka yɛrɛmarakafo yakubayali kan jan ko buna adamadenw ni bɛ se lahinɛ ni ka o dingɛ sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ka sanga ni o hakilila ɲuman in ye o bɛ se o jigi da maa ŋɛniya ɲumantigiw kan o ma se o ma kuma o kuma san fila kɔnɔna na u sera ka miliyɔn 200 ani 13 min sera ka jate u sera k'o de réaliser n'a ye k'a fɔ ka denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn ekɔliso la u b'a la ka ekɔlisow jɔ min bɛ taa diina sara kan u b'a kan ka se ka foragew fana se mɔgɔw ka se ka mini kɛ u b'a la ka se ka métier di an balakaw ma u ka se ka finikala kɛ o fana b'a kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman donc ninnu kan ka dɛmɛ de an y'o de f'u ye k'a fɔ an bɛɛ ye Bafulabe den de i bɛ bɔ centre la i bɛ bɔ sud la i bɛ bɔ nord la a bɛɛ ka hamina kan ka kɛ de Bafulabe bɛ se ka développer cogo min ɲina an kɔni bɛ yan mais san o san ni Ala sɔnna n'u mago jɔra ma an yɛrɛ bɛ u fɛ déjà pour que ka se k'u dɛmɛ Bafulabe bɛ se ka développer cogo min Fédération des Soromadaga kane ka ni wulikajɔw minnu nafa ma se fɔla bilen kɛwale don minnu kan ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja jamana ɲɛmɔgɔw fɛ baw n'i y'a ta k'a lajɛ baara don min bɛ don adamadenya yiriwali kadira kɔnɔna na ka sanga ni o ye Sɛgɛna Kamara ye a kun don kɛnɛ in denfaya kɔrɔ min taara ka di a ma anw de ye balima ye an bɛ kan kelen fɔ an taabolow ye kelen ye an ka adamadenya taabolow ye kelen ye donc u ye ne sugandi o kɛra ne ɲɛna balimaya u bɛ fɛ balimaya ka sinsin Ɲoro ni Soroma cɛ donc o de la n ye n kun don a kɔrɔ Soromakaw ni dɛmɛ ka kan dɔnkili dumanw fa ka taa se marakaw ka seko ni o ka dɔnko kɛwalew caaman ma olu kɛra kɛwalew ye ka adamadenw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya olu minnu bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka na salle Bazumana Sisoko du Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ de Bamako minɛni k'a sɛbɛkɔrɔ fa Ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na Amadou Kamara bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma La Guinée Conakry jamana kɔnɔna na don kelen tara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛna u ni na ka sanga n'u ka nisɔngoya taama ye a yera k'a fɔ ko La Guinée Conakry nin waati laban in a ko gɛlɛyara kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ni lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani waati maa dɔw de bɛ bɔnɛ u ni na sanga n'u ka nisɔngoya taamaw ye tile damadɔ u tara ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛna u ni na walasa u ka suturaliw bɛ se ka kɛ cogo min na tila ka tasibila k'u ye jateminɛ la a yera k'a fɔ La Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw u ni lakana tigilamɔgɔw bɛ kari ɲɔgɔn na ka nisɔngoya taama senfɛ a bi kɛ sanga ni waati maa dɔ de bi bɔnɛ ani na lakana tigilamɔgɔw fɛ maa minnu kɛra nin baara kofɔlen ninnu seere u caman y'u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ni jamana ɲɛma professeur Alpha Condé ma u y'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw olu kan ka lakana jamana ɲɛmaw ani lakana tigilamɔgɔw fɛ n'a fɔra ko olu yɛrɛ de bɛ kɛ u faba ye ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ maa minnu bɔnɛnen filɛ u ni la u ka hakɛ ɲinini senfɛ u ma fɛn wɛrɛ ɲini jamana fɛ u y'a ɲini jamana a bɛ se ka sariyaw labato ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ d'u ma sariya hukumu kɔnɔna na u ka laɲini y'o dɔrɔn de k'a ɲini jamana ɲɛma fɛ a b'a fɛ ka yɛlɛma min don jamana sariya sunba la min b'a to a k'i kanbɔ kura ye jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ u ko u tɛna sɔn o ma sabula sariya ye min fɔ o ye manda 2 ye n'i y'o kɛ a ka kan i ka jamana ɲɛmaya a di maa wɛrɛ ma i n'a fɔ sariya laɲini cogo min na gwara dabaw ni fanga sinamatɔnw sanga ni wagati u bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya taamaw kɛ u ni jamana kɔnɔdenw u ka fɔla baara min bɛ ka kɛ nin ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma jamana ɲɛmaw fɛ n'a bɛ kɛ sabu ye ka maa caman bɔnɛ a ni na u ko a sera dabila ye sabula baara cɛjugu don wa u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ min na ni Ala sɔnna a ma jamana kɔnɔdenw ɲɛ b'u la wa don nataw la a mana tigɛ da min da la bɛɛ lajɛlen na bɔ a kalama Guinée Bissau u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata jaabu kunfɔlɔ minnu bɔra o y'a jira k'a fɔ ko Umaru Sisoko Embalo ale ye sɛbɛya sɔrɔ a tɔɲɔgɔnkɛ Domingo Simon Pereira kan kalata labɛnni jɛkulu n'o ye commission électorale ye ale ka fɔla jaabi minnu bɔlen filɛ nin olu na jate minɛ ka kɛ jaabi labanw ye ka sanga ni jaabi min sɔrɔla Umaru Sisoko Embalo fɛ 100 sarada a ye 53 ngɔri 55 ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Domingo
ngo Simon Parera kɛmɛ sarada ale ye 46 kɔri ye 45 ye ni jaabi min sɔrɔlen filɛ ni kalata tako filanan hukumu kɔnɔna na kalata labɛnni jɛkulu ka fɔla ni jaabi latigɛ ye wa jaabi wɛrɛ tɛna sɔrɔ min bɛ ni jaabi ninnu kɔni galontigiya u ka fɔla baara minnu kɛra kalata labɛnni jɛkulu fɛ ka fara diɲɛ seleke naani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni farafina Union africaine tɔnba u ka lasigiden minnu nana kɛ ni kalata sɛrɛ u bɛɛ lajɛlen bɛnna ma ka fɔ jaabi minnu sɔrɔlen filɛ ni ninnu ye jaabi latigaw ye min bɛ sɛbɛya di Umaru Sisako Embalo ma wasa ale ka kɛ Guinée Bissau jamana ɲɛmɔgɔ ye Domingo Simon Pereira a ko a ma sɔn ni jaabi ma wa a na wuli ka wele bila kalata labɛnni jɛkulu ka jaabi ka taa galontigiya bɔgɔ jeninen sanfɛ Cour suprême yɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ a ka laseli dɔ senfɛ ko kalata labɛnni jɛkulu yamaruyalen tɛ ka kalata jaabi labanw fɔ k'a sɔrɔ Cour suprême n'o o de sigilen don o kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛli kama o ma kuma dantigɛli in kɔnɔna na kalata labɛnni jɛkulu ka fɔla baara minnu kɛra jaabi minnu sɔrɔla olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen wa o b'a jira k'a fɔ jaabi min sɔrɔla Umaru Sisako Embalo tɔgɔ la o kɔni siga foyi t'a la k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu ye baara min kɛ a kɛra jɛlenya ani tiɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ sɛmɛntiyara diɲɛ selekela ni o lasigiden minnu nana kɛ nin ko sɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen ka jaabiw bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Umaru Sisako Embalo ale kɔni sugantira Guinée Bissau ka denw fɛ wasa a ka se ka k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye san nataw kɔnɔna na ka sanga ni a ka jaabiw sɔrɔlen kalata tɛmɛnen senfɛ tako filanan hukumu kɔnɔna na. Gassan Salami n'ale ye diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka lasigiden Libi jamana kɔnɔna na a ye wele bila diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ma minnu bɛ ka dogodogoni dogow la ka dɛmɛ don fan dɔ ma wasa min b'a Libi a ka basigi n'a ka kolosuma o kow bɛ se ka gɛlɛya cogo min na a ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka laseli dɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka i ɲin bɔ Libi mankan u k'a to Libi ka denw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ wa lajɛrɛba o bɛna sigi bi kari Allemagne faba kɔnɔna na n'o ye Berlin min senfɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu da bɛ Libi gɛlɛya la wasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi kɛnɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn fɛ wasa Libi kɛlɛ a bɛ se ka ban cogo min na nin sigili n'a hakilina bɔra Angela Merkel la n'ale ye Allemagne ministre ɲɛmaa ye a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa i da bɛ Libi gɛlɛya la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Libi bɛ don minɛ ko sisan a ka kan marifaw ka jɔ mugu ci ka dabila wasa Libi ka ɲɛta u bɛ se ka sabati cogo min na waati tɛmɛnenw na lajɛrɛ balilen dɔ kɛr'u fɛ min hakilina ɲuman bɔra Rusi jamana ale ni Turki jamana na n'u y'a ɲini maa filaw fɛ n'o ye Faiz al-Sarraj ani Khalifa Haftar u k'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min kɔnɔ min bɛ bɛn ani kelenya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ balanako la Faiz al-Sarraj ale kɔni y'a bolonɔ bila ni sɛbɛn na nka fɛn min ye Marshal Khalifa Haftar ye ale ma sɔn k'i bolonɔ bila ni sɛbɛn na wa a y'a ɲini u ka baaraw sɔnsɔri a na segin Libi jamana kɔnɔna na ka n'a ka kɛlɛkɛcɛw ɲininka yalwa bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin u k'u bolonɔ bila la wa walima a ko bɛ cogo di a ko kɔni gwɛlɛyara kosɛbɛ nin waati laban in na ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ Libi jamana kɔnɔna na ka sanga ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka laɲini ye u y'a ɲini sigi min bɛ ka kɛ Allemagne o k'a to bɛn u ka sabati Libi jamana kɔnɔna na marifaw ka jɔ mugu ci ka dabila. Hakilina jigila bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba tun ye Haut Conseil islamique maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kunbɛnba mun labɛn Moptikaw fɛ bɛn ani kelenya tɔgɔ la ni a kuncɛra ni meeting belebele a ɲɛmaaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛmaa groupement des leaders spirituels maa ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara de bolo o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an ci aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.